salam alaikum. Anga surashu ni anga surashi korow ka ministry Colonel Sajo Kamara awilla ka tamake akabara dawla. Jamanadenw u sɛbɛ kɔrɔ sɛngɛna ka sabu kɛ baara tun jɔlen do anga jamana baarada bɛɛ la a jelen na ka daminɛ kɛnɛyaw la kɛnɛyasow la ka taa se wari bow ma o kɛra gwɛlɛyaba ye. Tɛgɛdi ɲɔgɔnma sɛbɛn walima bɛnkan sɛbɛn o kɔni kɛra an ka jikɛnɛ n'o y'an ka sɛnɛkɛnɛ min n'u b'a wele Office du Niger ani farafina jamanaw ka nafasɔrɔ sira tɔ min n'a bɛ wele ko IMOA u ni ɲɔgɔn cɛ. O ni kunnafoni wɛrɛ olu de ye kunnafoni ye an bɛna min lase aw ma bi Rabiul Sani kalo tile 6 Hijira san 1442 don. Tele ɲɛta mafilɛba bɛɛ lajɛlen aw ni su. Anga jamana nyama ne oye son excellence bandaw ye n'ale transition nyama ye wa jamana nyama fana do o de hukumu kɔsɔn nin juma do in na n'o ye novembre kalo tile 20 ye a ye maa bisimila n'o ye monsieur Clem Naylor ye ale ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bilala ka bɔ Anglais ka jamana kan n'u k'a ma ko Royaume-Uni jamana dɔw k'a ma ko Grande Bretagne ale ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye maa min n'ale ka baara ɲɛsilen do an ka Sahel jamanaw ma walasa ka ayira ka fɔ u ka jamana kɔni wulikile do ki I jɔ walasa fɛn min ye an ka jamana in ye a bɛ jamanaw ye u bɛ gwɛlɛya min na waati min na ni a bɔra kɛnɛ jamana ɲɛma kɔni ka ɲɔgɔn najɛrɛ la a ko ko ale kɔni bisimilala cogoya min na teliya la ko kɔni ye fɛn ye min jara ale ye kosɛbɛ a y'a yira ka fɔ ko u kumana camancɛ fanga min bɛ an fɛ yan n'o ye transition ye o kɔni o tigɛ ko ɲuman u kumana o kan a ye a yira fana k'a fɔ ko fɛn min ye olu fana ka wulikajɔ min ani baara minnu n'u bɛ kɛ k'a kɛla o baara tɔ bɛ se ka lase cogoya min na o de hukumu kɔsɔn a y'a yira k'a fɔ k'u ka ale kɔni a bɛ baara min na yan nɔ o kɔni o ɲɛna kosɛbɛ ko k'a sabu kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma sira n'o ye diplomasi sira ani lakana sira ye ale kɔni u baara caman kɛra o kɔnɔ a ye a yira fana k'a fɔ ko maa 300 ɲɔgɔnna n'o ye Anglais ka kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni bɛ na fara MINUSMA maaw kan yanni nin san in kɔni laban cɛ walasa bɛn ani basigi o bɛ don an ka jamana kɔnɔ cogoya min na a y'a yira fana fɛn min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min fana bɛ yen nɔ n'ale bɛ kɛ ka bɛnkan sɛbɛn in kɔni lakɔlɔsi la ni o ye CSA ka jɛkulu ye a ye a yira k'a fɔ ko olu n'u fana b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa u bɛ se ka an ka jamana bila sira cogoya min na. Ka minisiri min n'ale ɲɛsilen don an ka finitigiw an lakanani ani an ka finitigi kɔrɔw n'o ye ancien combattant ye n'o ye Colonel Sajo Kamara ye a kɔni wulila ka taa kɛnɛ kan ka taa a ka baara yɔrɔw lajɛ a ka maa minnu ni olu bɛ baara la maa minnu n'olu kɔni ye ɲɛmaa kuraw ye n'u sigira a n'olu ye ɲɔgɔn ye a dabɔra a kama walasa fɛn min ye nin baara a ka baara min n'o ye lakanani baara ye a bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ cogoya min na Abdou Ouattara ale ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a ko kɔnɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Mali ministri mi ka koɲɛ bɛlen bɛ kɛlɛkɛcɛw fo ka taa se kɛlɛkɛcɛkɔrɔ ale ni an ka lakana ka se ka sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye Colonel Sajo Kamara ye ale ye wulikajɔw bila sen kan ka taa I ɲɛ da an ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ ka baara yɔrɔ caman yɛrɛ kan o baara yɔrɔ ninnu yɛrɛ n'i y'u ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ juma tɛmɛlen n'o bɛnna novembre kalo tile 20 ma san 2020 an ka kɛlɛkɛcɛw ka cakɛbudaba min bɛ n'a bɛ wele ko état major général des armées a taara I ɲɛ da o yɔrɔ kan fo ka taa se garde nationale ani gendarmerie nationale a taara I ɲɛ da o yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan ministri k'a kɔrɔfɔ la a ko nin wulikajɔ dɔwɛrɛ tɛ walasa ale ka se ka surunya a baarakɛɲɔgɔn na o de ye ale ka laɲini ye walasa hakilina min bɛ ale la baara ka se ka ɲɛ ale bolo ni ministriso in yɛrɛ kɔnɔna na o tɛ ɲɛ cogoya si la fo ale ni a baarakɛɲɔgɔn ka se ka ɲɔgɔn dɔn ale ni ka taama ɲɔgɔn nɔfɛ san ani waati o tɛmɛnen kɔfɛ fana a ko nin wulikajɔ in kɛra sababu ye fana ale ye I ɲɛ da a ka baarakɛlaw kan k'a ɲini k'a dɔn u bɛ baara kɛ kɛcogoya minnu na ale ni laɲini minnu b'u la wulikajɔ yɛrɛ kunba dɔ tun ye o fana ye Colonel Sajo Kamara n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka ministri ye a ko a tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ kɔni a ye hakilina min don kɛlɛkɛcɛw la o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye bɛn ye ale ni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se ka jija ni cɛsiri bɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin ɲɛtaa yɛrɛ ma o ka se ka sabati an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ lakanako yɛrɛ la o de kɔni kɛra a ka kunnafoniyaw ye k'o di kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen ma a tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ la o tɛmɛlen kɔfɛ a y'a siriya fana k'a fɔ ko jamana marabaaw bɛ jija ani cɛsiri la walasa min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye n'an b'olu wele ko faamaw olu ka baaraw kɛcogoya ɲuman ani hakilina laɲini
laɲini min b'o la o ka se ka sabati ni y'o hakilina nin yɛrɛ dɔ ta k'a lajɛ an ka jamana yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana ka se ka sabati adamadenw an'u bolokɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi o de ye colonel Sajo Kamara ale ni a ka cɛdenw ka laɲini fanba yɛrɛ ye nin jamacɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ nimisiwasa ye an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. UNTM ni ale ye Union Nationale des Travailleurs du Mali ye n'ale ye an ka baarakɛlaw ka an ka jamana service baarakɛlaw ka tɔnba ye kabini araba tɛmɛnen n'o ye novembre kalo tile 18 ye u kɔni u ye baarabila kɛ baarabila min n'a kɛra R72 kɔnɔna na o dun hukumu kɔsɔn a kɛra an ka jamana fantan ani naani bɛɛ la jɛlen na maa minnu n'olu kɔni ye jamanadenw ye a ko kɔni gɛlɛyara olu bolo kosɛbɛ ka sabu kɛ ni jamana baarada bɛɛ lajɛlen jɔra kɛnɛya ko fo ka taa se nafolo nafa sɔrɔ siraw sow ma n'o ye bankiw ye a kɔni grève minnu n'u bɛ kɛ ka kɛla sisan a kɔni a yirala k'a fɔ k'a bɛ ɲini ka jamana kɔni ta bolo la Aissata Touré ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a la an ka jɛ k'a lamɛn. An ka jamana kunnafoniyaw la halisa fɛn min ye UNTM ni o ye Union Nationale des Travailleurs du Mali ni o ye jɛkulu min ni o sigilen do jamana baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ olu ka jɛkulu o bɛ t'i jɔ fo syndicat 13 bɔɲɔgɔnko la min n'o yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔna na jamana baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la i n'a fɔ impôt douane ale ni an ka jamana nafasɔrɔ sira baarakɛlaw ale ni a ɲɔgɔnna caman fɛn min ye kɛnɛya ta fanfɛla ye waribon ta fanfɛla ale ni assurance an ka sariya cakɛyɔrɔ ale ni a ɲɔgɔnna caman o de sababuya la aw bɛ jateminɛ kɛ ni wagati laban ninnu na k'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye tagani ka segin o kɔni dɔgɔyalen don an ka jamana kɔnɔna na ni tile saba laban ninnu na ka sabu kɛ u ka grève min ni o bɛ senna ni o ye baara ɲɔngiri ye wa o de sababu kelen na i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye an ka siraba sanfɛlaw tani ka segin dɔgɔyalen bɛ o kan kosɛbɛ o kama fɛn min ye an ka sirabaw ye olu kɔni fɛrɛlen don ni wagati laban ninnu na nka o bɛɛ n'a ta fɛn min ye tiɲɛni caman ye ni grève bɛ se ka kɛ sababuya ye ko o de don an ka jamana kun kɛrɛnkɛrɛn a ka nafa sɔrɔ siraw la nafa sɔrɔ sira min ni o bɛ douaniers ta fanfɛla la min ni o bɛ don jamana kun n'o yɛrɛ bɛ t'i jɔ CFA miliyari caman bɔɲɔgɔnko la an ka jamana dɔgɔtɔrɔsobaw hali Gabriel Touré ni o ye an ka jamana dɔgɔtɔrɔsoba dɔ ye olu bɛɛ lajɛlen sen bɛ ni grève kofɔlen ninnu na o de kama a ɲininen don i n'a fɔ sariya y'a laɲini cogoya min na a bɛ fɔ min ma ko service minimum o k'a bila sen kan o de sababuya la fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ damadamani ye olu bɛ to yen nɔ yaasa ni ko gɛlɛn minnu nana ka se ka furakɛ olu la o tɛmɛnen kɔfɛ sa fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se infirmiers tɔw ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ grève la olu tɛ ka baara kɛ nka ko tuguni fɛn min ye banabaatɔ dɔw ye olu n'u ka denbayaw minnu bɛ ni sɔrɔ b'u ye olu kɔni bɛ u ka dɔgɔtɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de wele ka taa u ka lajɛliw kɛ u ka sokɔnɔnaw na walama u bɛ taa kɛnyɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔsow la fɛn min ye an ka waribonw ɲɛsa ni o ye an ka bankiw ye minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na a jirala k'a fɔ olu si kɔni ma u ka daw yɛlɛ u ka syndicat mun yɛrɛ bɛ yen nɔ ni o bɛ banki yɛrɛ tɔgɔ la ni a bɛ fɔ a ma ko syndicat national des banques et établissements financiers SINABEF ni olu yɛrɛ tugulen don UNTM na n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin grève kofɔlen bɔ a sira fɛ an ka kunnafonidilaw minnu ye sɛbɛnnikɛlaw ye a yirala k'a fɔ ko nin grève kofɔlen kɔni kɛra k'a kɛ dadigi ye olu ma kosɛbɛ ka sabu kɛ olu ka sɛbɛnnikɛlenw ni o ye u ka journaux ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ taa jamana cakɛbondaw de la ka cari olu ni ɲɔgɔn cɛ grève in kɛra sababu ye ka se ka olu ka baara ɲɔngiri ni wagati laban ninnu kɔnɔna na ko ni ye UNTM ka nin grève kofɔlen jateminɛ halisa i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani fɛnɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka minɛ cogo kelen na minnu ni olu ka catégories kɔni ye kelen ye. Novembre kalo tile 12 an ka minisiriso min n'ale ɲɛsilen don sɛnɛ ni baganmara ni mɔni ma olu ka ɲɔgɔnnajɛrɛ soba min bɛ yen n'o y'u ka salle de conférence ye o kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min ni fɛn fila kɛra a kɔnɔ koba fila kɛra a kɔnɔ tɛgɛnɔ bilala sɛbɛn na sɛbɛn min n'o a bɛ fɔ o ma ko bayi o kɛra office du Niger ani farafina jamana tilebiyanfanw ka tɔn n'u k'a ma ko IMOA o ni ɲɔgɔn cɛ ani baara fana laseginna jamana ma baara min ni o ye Sabalibugu kaw ka bagan faga yɔrɔ min ni a bɛ fɔ a ma ko abattoir o kɔni o baaraw bɛɛ lajɛlen laseginna jamana ma Maimuna Kulubali ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna la an ka jɛ k'a lamɛn.
Mali ale ni UEMOA ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna la u kɛnbɛ ka baraba dɔw bila sen ka baraba minnu ni olu bɛ tali kɛ yaasa ka sɛnɛ ale ni baganmara ni mɔni jukɔrɔma dondo o de okumu kɔnɔna la novembre kalo tile 12 u ye ɲɔgɔnɲɛba dɔ kɛ ni o ɲɔgɔnɲɛ kɛra Mali minisiriso min sigilen don sɛnɛko baganmara fo ka taa se mɔni ma o yɔrɔ kɔnɔna la a ɲɔgɔnɲɛ in senfɛ u ye bolonɔbila kɛ sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min ni o bɛna tali kɛ projetba dɔ kan Office du Niger ale ni UEMOA ni ɲɔgɔn cɛ o dɔw bɛ tali kɛ baganmara yɔrɔba min ni o sigilen bɛ Sabalibugu ka se ka o yɔrɔ labɛn cogoya min na nin kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ maa min bolo Mali minisiri min ni ale ka baara ɲɛsinen don baganmaraw sɛnɛ fo ka taa se mɔni ma ni a tɔgɔ ye Mohamed Ould Mohamoud baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra UEMOA jɛkulu o ɲɛmaa ɲɛnɛ fo ka taa se Office du Niger o directeur ɲɛna ale ni AGT o fɛnɛ directeur a baaraw kɛra o ɲɛna laɲiniba min bɛ nin na o de tun ye ka tɔgɔnɔbila kɛ sɛbɛnna sɛbɛn min ni o bɛ tali kɛ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ale ni basigi bɛ se ka sɔrɔ dumunikow la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔna la Mali baara min ni o bɛ ɲɛsin abattoirs ma ka se ka olu yɛrɛ moderniser i n'a fɔ jamana tɔw ta bɛ cogoya min na o okumu kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko baaraba minnu n'u y'olu bila sen kan ko o bɛna tali kɛ Sabalibugu ni o yɛrɛ abattoir ye u bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka sogow bɛ mara yɔrɔ min na ni o ye sumayama yɔrɔ ye misi sogo o tɔni 36 ka se ka don min bɛ tali kɛ sagasogo la o tɔni 3 o ka se ka don a kɔnɔna la fo ka taa se basogo yɛrɛ ma ko sababuya kɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen na ko don o don ko dɔ de bɛ ka fara u ka baara yɛrɛ fanga kan ka taga fɛ ko o la u mago bɛ fɛn caman na minnu bɛ tali kɛ sanuya waleyaw la ani maa minnu ni olu sigilen bɛ nin quartier kofɔlen yɛrɛ la olu fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛya ko ta fanfɛla la ani bada yɛrɛ sigida mɔgɔ minnu ni olu fana ye u lamini maaw ye o la sanuya waleya dɔw bolodara u fɛ sogo tagani ka segi o yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya dugu kɔnɔna ale ni Sabalibugu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na yaasa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka sogo sɔrɔ a ɲuman o de hukumu kɔnɔna la Mali ni UEMOA u jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn fɛ k'u ŋaniya kɛ kelen yaasa ni yɔrɔ kofɔlen bɛ se ka bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lafiya yɛrɛ kɔnɔna la u ka ɲɔgɔn in kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko maa o maa ni olu de ka baara bɛ ɲɛsin bagan feere yɛrɛ ma fo ka taa se sogo feere ma ko olu bɛ se ka u ka baara kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna la ani min fana laɲininen don ko o na kɛ sababu fana ye Mali kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka sogo sɔrɔ sugu la a jɛlen cogoya min na UEMOA ka maa kɛrɛnkɛrɛnni min ni o kun bilala ka na ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Abdallah Bourema a ka kumaw kɔnɔna la ale y'a jira k'a fɔ ko laboratoire la dilanni o kɔfɛ ko i bɛna ye k'a fɔ u ka kumaw kɔnɔna la an'u ka bɛnkan kɔnɔna la ko yɔrɔba dɔw fana bɛna jɔ ni olu ye infrastructure socio-économique ye minnu bɛna bila Sabalibugu yɛrɛ yɔrɔ mɔgɔw ka bolo kan o dɔ bɛ tali kɛ ka ekɔliso dɔ jɔ min bɛ ti se fo kilasi 6 bɔ ɲɔgɔnko la dɔgɔtɔrɔsow b'o o la fo ka taa se muso lajiginyɔrɔ ma u b'a fɛ ka cité dɔ fana bila sen kan cité min ni u bɛ sow jɔ a kɔnɔna la ɲɛgɛnw b'a la ɲɛgɛn minnu ni dusiw b'u kɔnɔna la fo ka taa se u bɛna gwa dɔw fana jɔ walasa o bɛ se ka kɛ bagan sugu yɛrɛ cogo min na ani sogo feere sugu parki dɔ fana bɛ min bɛna bila sen kan o bɛ tali kɛ baganw ka bolociw bɛ se ka kɛ o yɔrɔ la cogoya min na fo ka taa se sogo baara yɔrɔ min ni o hakɛ bɛ taa se fo tɔni 500 bɔ ɲɔgɔnko la foraji 4 o b'u ka baaraw kɔnɔna la nin baaraba minnu fɔlen filɛ ko o bɛɛ kasabi bɛ na taa i jɔ sefa wari miliyɔn 785 bɔ ɲɔgɔnko la Mali minisiri min ni o ka baara bɛ ɲɛsin sɛnɛw baganmara fo ka taa se mɔni ma ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Mohamed Ould Mohamed a ka kumaw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko baaraba min ni o bɛna tali kɛ Sabalibugu yɛrɛ labɛn nin ko la ani a dugukolow ko olu la dilan ka ji yɛrɛ sɔrɔ lafiya kɔnɔna la ko nin ye hakilina ɲumanba ye min kan ka fo kosɛbɛ an ka farafina ani diɲɛ kunnafoniw an k'olu fana ma filɛ Burkina Faso jamana kunnafoniyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka jamana ɲɛmaa kalafili fo ka taa se u ka wasaden kalafili ma o bolodara u fɛ yen bi cakɛbɔnaso min bɛ yen nɔ kalafili kɔɲɔ bɛɛ lajɛlen kama n'a bɛ fɔ a ma ko seni o maaw y'a seereya k'a fɔ ko jateminɛlikɛla 10,660 k'olu de bilalen n'o sen ka Burkina kɔnɔna na fo ka taa se Burkina jamanadenw bɛ jamana o jama kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalafili cogoya min na ka ɲɛ jɛkulu mun fana bɛ yen ka dɛmɛ don seni jɛkulu ma kalafili kɔɲɔ kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko kodel o mɔgɔw fana y'a jira k'a fɔ olu kelen don ka maa 3,800 fana bila sen kan olu fana bɛna jateminɛw kɔni boloda kalafili kɛko ɲuman kama kodeli maaw tilala k'a jira k'a fɔ kalafili hukumu kɔnɔna na kalafili yɔrɔ 100 sarala 30 kɔni olu bɛna se ka jateminɛw kɔni seereya o yɔrɔ ninnu na ka ɲɛ
Togo jamana kunnafoniyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ André Kwasi Johnson ni ministre de l'environnement kɔrɔ kun don ka fara o kan baarakɛla kun don baarakɛla mun ni bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn n'a ka danaya a n'a ka tilennenya kɔni ye ale fatulu o sudon kɔɲɔ kɔni kɛra Togokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnma bolo ma juma tɛmɛnen maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu taara tasibila kɔni kɛ André Kwasi Johnson su kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnɲɛna u ka jamana maaba mun bɛ tali kɛ u ka assemblée maaw la u ka ministres fo ka taa se CEDEAO jɛkulu maa ɲɛmaw ma sabula André Kwasi Johnson maa dɔ maa mun kun bɛ baara la Togokaw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Union des forces de changement mulu kun kelen don k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa yɛlɛma o bɛ se ka don Togo jamana yɛrɛ maraliko la hakilila jigila a fari tun kɔni kun ma d'a la a fatura ka bɛn novembre kalo tile 14 san 2020 André Kwasi Johnson a kun bɛ kalan kɛ denmisɛnninakaw kun mun bɛ tali kɛ politiki yɛrɛ dɔnniya kan fo ka taa se anglais kalan yɛrɛ ma wa a kun bɛ dɛmɛba don Togo jamanaden minnu bɛ yen nɔ n'u tun bɛ tunga fɛ a ko cɛsiri ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛra sababu ye san 2018 décembre kalo ni a kɔni sera ka don u ka jamana yɛrɛ wasabulon kɔnɔna na ka taa jamanadenw hami an'u jɔrɔ kɔni fo yen yɔrɔ la sabula maa dɔ maa mun kun bɛ mɔgɔw fɛ maa dɔ maa mun kun bɛ hinɛ maa dɔ maa mun kun bɛ mɔgɔw lamɛn wa maa dɔ maa mun kun bɛ kiri ani bɛnɲɔgɔnya kɔni ɲini Togo jamana tɔgɔ la ka kɛ ni coronavirus bana kɔni kunbɛli ka bɔ Grèce yɛrɛ jamana kɔnɔna na mun y'u ka jamana maa ɲɛmaw ye o ye kɛnɛyasoba 2 kɔni dayɛlɛ ni kɛnɛyasoba 2 dayɛlɛla dugu min na dugu min bɛ yen n'a tɔgɔ bɛ fɔ ko Thessalonique hali n'a sɔrɔla marisi kalo fo ka taa se avril kalo ma san 2020 mun kɔni ye Grèce jamana maaw ye olu kɔni hakilina kun sigilen don coronavirus bana kɔnɔna na sabula o wagati fɔlen na coronavirus sera ka maa 200 bɔɲɔgɔnko kɔni faga nka an bɛ donni min na i n'a fɔ bi coronavirus bana a wulilen don kura ye o kɛra sababu ye kɛnɛya tigilamaw u y'a laɲini ka fɛɛrɛ dɔw kɔni bila sen kan fɛɛrɛ minnu bilala sen kan maa dɔw kɔni ka faamuyali la ni fɛɛrɛ kɔni tɛna se k'a nɔbɔ sabula kɛnɛya tigilamaa minnu bɛna bila ni kɛnɛyaso kɔfɛlen ninnu kɔnɔna na bana in duniya t'u la fɛɛrɛ t'u la fɛɛrɛ min b'a to bana in bɛ se ka kunbɛn sabula u ma kalan foyi kɔni kɛ mun ye wariko yɛrɛ wari mun kɔni bɛna di ni kɛnɛya tigilamaaw fana ma dɔw kɔni bɛna bɔ o la k'o don ni kɛnɛyaso ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnni minɛnw na hali n'a sɔrɔla ni kɛnɛyaso 2 mina dayɛlɛ ka banabaatɔw de kunbɛn banabaatɔ minnu bɛ yen n'u garijɛgɛ donna coronavirus bana na nka maa kelen dɔ ka jigiya an bɛ donni mun na k'a tɛna se k'a nɔbɔ k'a fana bɛna kɛ a damana tiɲɛni de ye Pakistan jamana kunnafoniyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Kadim Rizvi ni ale jɛkulu ɲɛmaa ye jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko parti islamiste radical ni a ka cɛsiri o kɔni ma dogo ni yɔrɔ kɔfɛlen na sabula ale de kun bɛ to ka jama kɔni wele sanga ani sanga k'a fɔ k'u ka bɔ k'u ka dusumangoya kɔni jira ka kɛ ni waleya ye waleya minnu bɛ yen nɔ ni a kɔni bala ka taa ka ɲɛsin silamɛya diinɛ kɔni ma hakilila jigila septembre kalo tɛmɛnen kunnafoniya minnu kɔni carila k'a fɔ ko maa dɔ kɔni sɔrɔla Faransi k'a fɔ k'ale kɔni ye alakiraba Mahamadu kisi ani nɛɛma b'a ye k'o kɔni dɛsɛ a ye mɔgɔw labɔ k'u ka dusuman kasi kɔni jira o kɔfɛ Emmanuel Macron n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye o tilala ka bɔ k'a fɔ bɛɛ dama ka kan kuma sen na bɛɛ lajɛlen kan k'i hakilina kɔni di maa man ka maa ɲangi o waleya la o kumakan in fana ma bɛn fiyewu ka Kadim Rizvi ma a ye jama kɔni labɔ kosɛbɛ k'u ka dusuma kasi kɔni jira Pakistan kɔnɔna na maa dɔw maa mun kɔni n'a kun ye jama kɔni wele dɔrɔn jama bi bɔ k'a laminɛ hali n'a sɔrɔ a bɛ san damadamani bɔ a kɔni kun man kɛnɛ kosɛbɛ sabula a kun tɛ se k'a tagama k'o sababuya kɛ a ye gɛrɛgɛrɛ dɔw kɔni sɔrɔ sira fɛ gɛrɛgɛrɛ min kɛra sababu ye a sen 2 minɛna a la o kɔni ma bali k'a ka kɛlɛ kɔni kɛ kɛlɛ mun bɛ tali kɛ silamɛya dɛmɛni na kɛlɛ min bɛ tali kɛ Pakistan dugudenw ka hakɛ sɔrɔli la a fatura k'a si to san 54 na a ka fatulu bana kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a jira k'a fɔ fiɲɛko dɛsɛ ani farikaliya o de kɔni digira a la kosɛbɛ an bɛ donni mun na o kɔni ma sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a sɔrɔ coronavirus bana kɔni don an bɛ foli bila ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ni tele ɲɛta de ye aw ka tele ye aw ka di anw ye kosɛbɛ ka sabu kɛ tele mafilɛli ni kunnafoni tali ye danaya ko de ye ala ka danaya k'o to an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu don kɛ ala ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli aw salamu alaikum